New Jersey mara ɲɛmɔgɔ sénateur Cory Booker ye baara kunfɔlɔw yira sufɛyan fan fɛ. Aw ni ce tu sabanan na wa bi su nin na kɔnɔya bɛ kɛ kɛnɛ kan. N'a baara kunfɔlɔw sera ka kumakɛla dɔw bila ka kuma sariya ko dɔw kun kan min dɔ bɛ tali kɛ musow ka bange ko kan ɲininkali min dɔ fana bɛ tali kɛ sigida lakanali ko ani ka fara Ameriki dancɛ lakanali kan. Bolongɔni fanba turula ka taa ko démocrates b'a fɛ ka nin taabolo ninnu yira i n'a fɔ u nindigɔn ko jamanatigi sigi kalata la novembre kalo waati. Kamala Harris ale bɛ jama kama. Cɛ dɔ in a y'a yira siɲɛ fɔlɔ la ko ne wa ne dɔrɔn. That he's about me, myself, and I. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Bill Clinton tun bɛ a kumalaselaw fɛ min tun makɔnɔlenba don sufɛyan fan waati. Clinton yera démocrates ka lajɛrɛ convention bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan kabiri san 1972. A sinsina n'a yɛrɛ ka dɔntaw ye Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ k'a lase kun juman de la k'ale ko jamanatigi dankan Kamala Harris ɲɔgɔn tɛ yen k'a ka sugandili bɛnna ka kɛ jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye. Kamala Harris a bɛna fɛrɛ ɲini an sirankow la ka sababu ɲumanw ɲini an ye. An bɛ siranko minnu ye k'olu majigi ani ka i jija Ameriki jamanaden bɛɛ i mana kala suguya fɛn fɛn ta i ka se k'i sagolako k'o lawaleya. A lajɛrɛ la waati min kɛrɛnkɛrɛnna démocrates bolo o de kɛra jamanatigi dankankura Tim Walz ka laseliw ye. Ale ye Minnesota mara ɲɛmɔgɔ ye min lakodɔnna jamanatigi fɛ ka kɛ a ka dankan ye nin kalata in na. Bonya don ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka sɔn n ka jɔyɔrɔ ma Ameriki jamanakuntigi dankan. Mɔgɔ caman baw minnu tun bɛ nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan ani ka fara maaw kan minnu y'a lajɛrɛ lajɛ jamana fan bɛɛ ko jamanatigi dankan Walz k'a ka laseliw nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan tun bɛ de i n'a fɔ yirali. Ne lamɔnna Butte dugu la Nebraska mara la mɔgɔ 400 dugu la. Denmisɛnnin 24 tun bɛ n bolo n ka kalanso lycée la. Wa u si ma taa Yale nka n b'a fɔ aw ye ne kɔrɔbɔra o dugumisɛnninw dɔ la o cogo la an bɛ ɲɔgɔn ladonni dege. Walz ye Ameriki jamana finitigiw ka cɛmɔgɔba ye min bɛ wele ko vétéran kalanfa kɔrɔ don wa farikolo ɲɛnajɛ sanfɛ cɛliw n'o ye basketball ye o degelikɛla tun don Ameriki ka cɛmancɛ kalanso dɔ la. O tolantanaw ni n ka kalandenw de ye n bila n ka n yɛrɛ bila wasabulon u y'a ye ne kɔnɔ ne jigi tun bɛ min na ka min don u kɔnɔ k'a cɛsiri kɛ jamanadenw bɛɛ ka nafa la ka faamuyali sɔrɔ ko an bɛɛ bɛ nin ko nin na ɲɔgɔn fɛ ani danaya min b'a la ko mɔgɔ kelen bɛ se ka fɛn caman kɛ u sigiɲɔgɔnw ye. Bolongɔni turuna kan k'a ka nin dɔnniya minnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛ a ka tariku kɔnɔna na kɛra sababu ye k'a labɛn ka bila politigi ɲɛ. Nka anw démocrates bɛ kuma hɔrɔnya de kan an b'a fɛ ka hɔrɔnya de fɔ walasa k'an ka ɲɛnamaya ɲɛ ani an bɛ mɔgɔ minnu kanu hɔrɔnya min bɛ i yɛrɛ ka kɛnɛyako latigɛw la ani tiɲɛ na. Your kids' freedom to go to school without worrying about being shot dead in the hall. Démocrates u ka nin barosigi bɛna kuncɛ bi alamisa su fɛ barosigi min kɔnɔ waatiw kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔlɔsira ka fara jamanatigi dankan yɛrɛ ale min ye u ka cɛbɔ ye ka bɔli kan min laseli kɛrɛnkɛrɛnna nin tun ye VOA ka laselikɛla Kan Farabo ka laseli ye min tun bɛ démocrates ka nin lajɛrɛ kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.